يما أموال الهوى، يما أموالية، يما أموال الهوى، يما أموالية. بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها، عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها. بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها، عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها. والكون كله بيحضر لعرس الحرية، لما أموال الهوى، يما أموالية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. An bi masa Ramani fo ka a barikada, ale min sɔnna ni ka bi dunya yira an na, ka aw ladɔnniya ka fɔ aw bɛ k'aw ka jɛmukan filɛ nin waati in na, jɛmukan min ni an b'a fɔ a ma Faso Jɔkɛnɛ, dɔgɔkun o dɔgɔkun min bɛ ɲɛnamaya Ɲɛta TV jabaraninso sanfɛ. Ka foli ni waleɲuman dɔ k'o lase aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma, Mali kɔnɔ, farafinna bangun kan, ka taa se diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen ma. Ni anw ka jamana ta k'a lajɛ, i b'a ye k'a fɔ jamanaba don. A dugukolo 1 million 231 238 kilomètres carrés, o ye a dugukolo fɛnsɛ bonya ye, kilomètre miliyɔn 1 o ni a kunkanfɛ. O kana a jamana lajɛ, i b'a ye k'a fɔ babolo faraw walima babolo kelen bɛ yen nɔ, o bɛ a dugubaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen cɛ ci ka bɔ jamana yɛrɛ kun na ka taa bila a kun dɔ la. O cogo kelen na, babolo faramisɛn minnu fana caman bɛ anw ka jamana kɔnɔ, ninnu bɛɛ lajɛlen ye fusamancɛ ye ka ɲɛsin anw ka jamana ma. Nka ka taa ye k'a fɔ o jamana kelen kɔnɔ, dun ka fa o sabatilen tɛ. Maa dɔ bɛ dumuni kɛ anw ka jamana kɔnɔ sɔgɔma, tilegan fɛ ale t'a sɔrɔ k'a dun, walima an bɛ se k'a fɔ dɔ b'a sɔrɔ sɔgɔma yɛrɛ, o su fɛ o tɛ a sɔrɔ k'a dun. Nin gɛlɛya min filɛ nin anw ka jamana ka baloko ta sira fɛ, a baara ta bolokɔni dun tun ɲɛsira anw ka jamana ma waati tɛmɛnenw na, ka fɔ anw yɛrɛ ka jamana a bɛ se ka kɛ farafinna tilebi jamanaw olu ka jiginɛ ye. Nka ka taa ye k'a fɔ baloko dɛsɛ bɛ o jamana kɔnɔna na, a bɛ fɔ min ma ko transformation locale, ka balo bamayɛlɛma an ka yiridenw, o ye gɛlɛyaba ye bi bi in na. A bɛ bɔ jamana wɛrɛw de kan, an b'a doni ka na n'a ye anw ka jamana kɔnɔna na, a bamayɛlɛmalen. An kɛrɛfɛ jamanaw caman bɛ o la. Ninnu bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya ye, degunba bɛ nin na. Walasa an ka se ka faamuyali sɔrɔ la ka an da don nin masala in na, masala jan don, nka an bɛna baro kunfɔlɔ kɛ bi. An ye wele bila ma hakili juru caninen dɔ ma, Bitɔn Kulubali. Ale ye maa ye min ni a ka ɲinini fanga bonyana, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana cikɛ ko kan, ka taa se hali dunfɛn minnu yɛrɛ bɛ an fɛ yan nɔ, a bamayɛlɛmalen, a ka cɛsiri ni a ka wulikajɔ bɛnnen don olu bɛɛ lajɛlen ɲɛɲini ko, walima o bɛ se ka sabati cogo min na anw ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na, a ka wulikajɔ fanga ka bon o yɔrɔ. Bitɔn Kulubali, an y'a wele ka na bi, min b'a to an bɛ se ka na kuma an yɛrɛ ka jamana cikɛ ko kan cogo min na, dun ka fa a bɛ se ka sabati anw ka jamana kɔnɔ wa, mun dun ye gɛlɛya ye ka ɲɛsin anw ka sɔngɔko yɛrɛ ma, min ye balo sɔngɔko ye. Ninnu bɛɛ lajɛlen na kɛ fɛsɛfɛsɛli fɛ. Yɔni an ka taa ɲɛfɛ ka kuma di Bitɔn Kulubali ma, a ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin Ɲɛta TV filɛbaw ma. Bitɔn Kulubali, i ni ɲɔgɔn. Foli b'i ye. I Kulubali. N b'a dɔw wɛrɛ. An ba. Foli bɛ lamɛnbagaw ni filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ye. Tabarikala. I y'a fɔ cogo min na, ne ye Bitɔn Kulubali ye. Sɛnɛkɛlaw bilasirali tɔn min bɛ yen Golofinna Bamukolo kan, ni a bɛ wele AFAS, African Forum for Agricultural Advisory Services, ne ye o ɲɛmaaso maa ye. Mali fana kɔnɔ yan, ayiwa, a ɲɛmaa ye n ye. Ɔ, o de kosɔn a ye n wele sɛnɛkɛ ko bulon kɔnɔ, ko a ka kan n ka na an bɛ baara kɛ cogo min na, taabolo min don, an k'o fara aw ka baara kɔrɔ kɛlenw kan, min b'a to an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka dunkafa sabati Mali kɔnɔ ka bɔ maliyɛnw yɔrɔ. Alhamdulillah. Ayiwa, Bitɔn Kulubali ye an ka wele jaabi bi ka na Télé Ɲɛta jabaraniso yɛrɛ kɔnɔna na bi, an ka se ka na barosigi kɛ. An bɛ o fonya, o foli ni o bonyamasigi kɛ ka taa i yɔrɔ. Ayiwa, Bitɔn Kulubali, hali ni bamananw b'a fɔ maa lakale ma yɛrɛ da, an y'a dɔn k'a fɔ jɛkulu caman ma i ye wa, i yɛrɛ ka ci baara fana fanba bɛnnen don nin ma. Nka ni maa ko k'e ka dakuruɲa fila fɔ Bitɔn Kulubali yɛrɛ kan, i bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ? Hali an bɛ se k'a fɔ anw fana confrère ye, bari i ye dɔ kɛ kunnafonidi baara la ka ɲɛsin, halisa i b'o domaine fana kɔnɔna na. Awɔ. Kulubalilakaw, nin ye banfula caman ye kunna sa. O ye tiɲɛ ye. Awɔ. Ne b'a fɔ dɔrɔn, ne ye fasoden ye, Mali den min y'a bila a hakili la k'a fɔ fasoden, i mana kɛ fan o fan, i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ, i bɛ se k'i jɔyɔrɔ kɛ ka jamana bɔ nɔgɔ la. O de kosɔn ne bi bɔ Bɛlɛdugu, nka mɔgɔw bɛ dɔn ni Fana Kaya ye. N dɔnna ni arajo baara ye. Arajo baara. N kɛra maa, an kɛra maa fɔlɔw ye minnu ye sigida la arajo sow sigi ka cikɛlaw dɛmɛ. Ɔ, Fana mara kɔnɔ, hakilila mɔgɔ caman bɛ se ka a seereya, sɛnɛkɛlaw kɔɔri ko wuli, kɛlɛ minnu kɛra ka tɛmɛ, n'o de y'a to kɔɔri sɛnɛnaw, ayiwa, u ka hakilinaw n'u ka miiriya caman donna ba la. N kun ye a guloma dɔ ye Fana mara la. Ɔ, ka da kan ni sɛnɛkɛlaw, an ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, ani CMDT ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, fɔ ka na kɛ dɛmɛdontɔn dɔ bɛ yen ko Kilabo, olu ni cikɛlaw tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ayiwa, olu nana ni cikɛlaw ka baara cogoya ye ko aa, tiɲɛ na, anw bɛ se ka nin kɛ cogo di? Ne ko gasi tɛ. Ɔ, kuma lasurunya na, olu baara Kilabo ka baara kɔfɛ, olu nana ni Kanadakaw bolo don ɲɔgɔn bolo. O tuma an ye an y'a daminɛ ka jɛkulu sigi. Ayiwa, fɔ ka na kɛ bi bi in na, an ye jɛkuluba dɔ sigi ni o ye sɛnɛkɛlaw bilasiralila tɔnba ye, ni o ye Foscar Mali ye. I y'a fɔ cogo min na, baara in ta yɔrɔ ka jan, nka baara in yɛrɛ sinsinnen bɛ mun kan? Bitɔn yɛrɛ taabolo sinsinnen bɛ mun kan? Bɛɛ kelen kelen na, i dɔnko ni sɔko, i seko baara kɔnɔna na, i bɛ se ka mun kɛ walasa ka mun fara mun kan ka bɔ nɔgɔ la kɛ ni o ye? Ne bɛ se k'a fɔ ne ka arajo so, ale fɔlɔ fɔlɔ de kɛra arajo ye arrondissement hakɛ la. O tuma o y'a sɔrɔ arajo baara, arajow sigili min kun sigira kun tɛmɛ 10 ɲɔgɔn na ka cayalen ma Mali bɛɛ. Mali bɛɛ. Mali bɛɛ. Ayiwa, a kun fɔra k'a fɔ arajo tɛ se ka sigi Fana ɲɔgɔnnaw la, ka d'a kan Fana tɔgɔ man di kabi kuma jan. Ɔ, ko caman yɛrɛ ye filimakow caman. Ɔ, ko arajo tɛ se ka sigi, ko arajo bɛna juguya. N ko ayi, arajo de kan ka kɛ k'olu kɛlɛ. Arajo ye kojugu kɛlɛ fura dɔ ye n'i sera a kɛcogo la. Ɔ, y'a dɔn, o kɔni, o misaliw caman olu yera. O tuma kuma lasurunya na, sɛnɛ tɔnɔbɔ jɔlɔkɔ, n'i y'a jateminɛ k'a ta sɛnɛ, sɛnɛ kɛfɛnw, dugukolo o labɛnni, olu minnu ɲɛɲinina sɛnɛ koɲɛɲɛɲininaw fɛ, ani sɛnɛkɛla wɛrɛ minnu ye baara kɛ n'a ɲɛna u bolo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, olu ka dɔnniyaw bɛ se ka ta k'u cɛrin cogo di walasa minnu bɛ bayɛlɛmali kɛ, olu ka u sinsin bayɛlɛmali kan ka dɔ bɔ musaka la, ka ni ka tila ka dɔ fara sɔrɔ kan, olu bɛ se ka sigi sen kan cogo di, fo ka na se a feere cogo ɲuman, a dun cogo ɲuman, ani o bɛ taa sɔrɔ lasago ɲuman fana sabatira, o baara fɛɛrɛw latigɛli. Ayiwa, anw ka baara bɛ sinsin o de kan gulomaya la: kunnafoni di, kala ɲɔgɔnna, bilasirali, ɲɛfɔli, kofɔli, ayiwa, jɔyɔrɔ ɲɔgɔn bolo, o n'a ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen. Bitɔn Kulubali, e ye ɲininikɛlaba ye nin kisɛ kan, i ye bilasiralikɛba ye sɛnɛko ta fan fɛ. Ni maa ye ɲininka ko Mali cikɛ ko bi a bɛ taabolo min kan, k'e ka i fɛla fɔ a la, e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ? Cikɛ ko, n b'o de f'i ɲɛna. Sɛnɛkɛ ko kuma ka ca. N'i ye sɛnɛ lajɛ, mɔgɔ caman bɛ sɛnɛ fɔ, caman bɛ ɲinɛ sɛnɛ kɔrɔ kɔ. Ka da mun kan? An yɛrɛ fɛ yan, a bɛ fɔ cogo di? Ca ni ko o ko ni a bilenna, ko nin kɛra ca ye. Baara, baara. Baara. O tuma ni sɛnɛ ye baara ye, A dafali n'a dafabaliya, a filima yɔrɔ bɛ o de kɔnɔ. Ka da mun kan? Bɛɛ jɛn'a kan, n'i ye hakɛ ɲɛɲininaw ɲininkali kɛ, o bɛ n'a f'i ye k'a fɔ maaya sigilen don guloma minnu kan, ni o ye diɲɛ bamukolo jamana minnu bɛ, ni a fɔra k'u ka yɛrɛmahɔrɔnya b'u bolo, n'u bɛnna min kan, n'o ye maaya yɛrɛ hakɛ, o hakɛ sigili sen kan, a yera k'a fɔ fo i ka balo i yɛrɛ wɔrɔ i wɔsi la. Tiɲɛ wa tiɲɛ? An ka balo an wɔsi la, o kɔrɔ ye baara boloda ka ca. Ɔ, n'i ye a jateminɛ, sɛnɛ ma, bagan mara b'a la, mɔni b'a la, jirituru b'a la, ayiwa, si kolokolofɛnw, olu feere b'a la, fo ka na se, ayiwa, bayɛlɛmani ma. Wa aw kunnafonidilaw b'a la. Ahan. Cikɛko la, ka kunnafonidila jɔyɔrɔ ko ni la. Kunnafoni Daba t'an bolo, dugukolo t'an bolo, tracteur t'an bolo, mun bɛ ci kunnafonidila jɔyɔrɔ N kɛ ci? bɛna misali d'i ma. An baarakɛɲɔgɔn dɔw bɛ Buguni. Ayiwa, ko a tun bɛ ko vie mara mara, ale ko ale ka arajo y'a ka foro ye. O tuma arajo bɛ lase yɔrɔ fɛn o fɛn na, ko vie mara mara, e ka foro dan yɔrɔ fɛ, k'o bɛɛ lajɛlen ale ka foro fiyɛ ye. O tuma Alihamudulilayi. ka da kan, misali la, e baarakɛɲɔgɔnw bɛ filɛ nin ye, nin bɛ nɛgɛjuru kunna, e bɛ kuma bara kunna. O ye tiɲɛ. Nin bɛ nɛgɛjuru kunna, filɛlikɛlaw ɲɛ bɛ jɔn na? U ɲɛ bɛ nin de la. Nka ni e kelen don, baara bɛ kɛ wa? Ayi, a tɛ kɛ. Yanni san'aw ka baara labɛn aw ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛ kunnafoni di ɲɔgɔn ma, a t'a di ɲɔgɔn ma? O kɛra. O tuma, ni o de kelen fana fiɲɛ de bɛ cikɛ la, ka d'a kan cikɛ tɛ baara ye ten kunfɛ kutɔ ko tɛ. Yɔrɔ n bɔra k'a f'i ye, Fana mara la, ani arajo, an ye k'an to arajo la, ani cikɛlaw ye baara kɛ kɔɔriko sɛnɛ na. N bɛ se k'a fɔ CMDT Fana, CMDT fɔlɔ de ye ne ka, ayiwa, wari bɔ ka n dɛmɛ arajo, k'a sɔrɔ ale arajo ma sigi. Alhamdulillah. O n bɛ se k'o, ayiwa, a y'a sɔrɔ dɔ tun bɛ a ɲɛmɔgɔya la ko Madu Ture. N'a tulo bɛ n kan na, a kan ka sɔrɔ Bamakɔ bɛ lafiɲɛbɔ la, n'a tulo bɛ n kan na, a bɛ se k'a seereya. Kɛnɛkunka don, nka CMDT ɲɛmɔgɔ kun don. Olu dɔ fana tun bɛ ko Adama Tarawele. Ayiwa, ale tun ye, ayiwa, baaraw yiriwali, ale fɔlɔfɔlɔ de ye kantalan fɔlɔ san ka di an ma, k'a sɔrɔ hali arajo ma jɔ. Alhamdulillah. I ye n faamu? Ka d'a kan, n'i ye kɔɔri sɛnɛ lajɛ sisan, n b'o misali di walasa mɔgɔw kan ka hakilina faamu. CMDT baara kɔnɔna na, a bɛ fɔ si don kuma, si ɲini kuma, gɛlɛya min kan ka kɛ n'o wagatiw sera, u bɛ mobili caman de, u tun bɛ mobili caman de ta ka taa duguw la, mobili 10, mobili 4, mobili caman tun bɛ bɔ. Olu taji sɔngɔ ani ni mɔgɔ min bɛ taa dugu la, ayiwa, minnu bɛ taa, ayiwa, olu bɛna taa ni musaka minnu bɛ d'u ma, u ka taama musakaw, o b'olu jate minɛ. Ɔ, an y'a sigi k'a da da ɲɔgɔn kɛrɛfɛ, olu jate ani ni arajo bɛ kuma, arajo, olu bɛ taa dugu min na, arajo bɛ taa o dugu kelen na, olu bɛ taa min fɔ, olu mɔgɔ kelen de bɛna o kuma kelen fɔ arajo la. O tuma, n'i ye dugulamɔgɔw labɛn k'a fɔ, ayiwa, a ka jɛmukan nin bɛna kɛ bi, o tuma, ayiwa, karisa de bɛna jɛmukan kɛ, cikɛdugulamɔgɔw fana b'u labɛn k'o don kɔnɔ. Ayiwa, sani a ka mɔgɔ ba caman bila ka taga, i bɛna ye u ka musaka, u kun kan ka min bɔ, ayiwa, n'i y'a sigi 100 100, min binna ka bɔ a la, a bɛ se 90 ma arajo dɛmɛni na. Donc arajo kosɔn, maa cikɛla caman b'i sigilen to a sigiyɔrɔ la sigiyɔrɔ la ka kunnafoniw sanuman sɔrɔ cikɛ baara kɛ. Baara kan jɔ, o de kosɔn. An jɔyɔrɔ b'a la o la. An jɔyɔrɔ b'a la. Ɔ, o de ye baara kelen kɔnɔ. N'o tɛ, n'i y'a jateminɛ, ne yɛrɛ kalan min kɛ, ne ma sɛnɛ baara kalan. Ayi, o n filɛ o f'i ɲɛna dɛ. Ɔ, nka a dɔnniya sabati e la A ta. dɔnniya nana, n yɛrɛ y'a ɲini k'a kalan n yɛrɛ ye kɔfɛ. N'o tɛ, ne ka baara kun fɔlɔ, ayiwa, ne ye jate de kalan. N ye dɔ k'o baara fana na. Kulubalilaka in ka ko N ye jate bɔ de a yɔrɔ kalan. n'a bɔyɔrɔ ka ca I kosɛbɛ. y'a ye, ka da kan, n'i ye nin bɛɛ jate, i bɛna ye k'a fɔ Mali sɛnɛko kumana surunya na, n bɛna min fɔ, labɛnbaliya b'a kɔnɔ. O b'a fɔ, nanzaraw b'a fɔ min ma organisation. O labɛnbaliya bɛ boli mun kan? Foroba filiba dɔ de bɛ yen. O de ka bɛɛ de bila ka bɛɛ ɲɛcin ka kɛ sɛnɛkɛla kan. Foroba fili. Foroba fili. O ye foroba fili jumɛn ye? E b'a la, ne b'a la, i ka nɛgɛjurutigiw b'a la, wa filalikɛla fɛn fɛn filɛ nin ye, an bɛɛ kelen kelenna b'a la. An si tɛ fɛ sɛnɛkɛla ka balo a halala la. Cogoya jumɛn na? Ka da mun kan? Forobafili dɔ bɛ yen, kunnafoni disow ni, ayiwa, ɲɔ ɲana san min na, ayiwa, o tun b'a fɔ a kɔmusoba yɛrɛ, a ɲɔ ɲana ɲina, o tuma ɲɔ bɛ feere dɔrɔmɛ 10 na. A ye ɲɔ jigin. A ye ɲɔ jigin, kaba ɲana, a y'a jigin, sɔ ɲana, a y'a jigin, misi cayara, a y'a jigin. Ɛ, n bɛ misali kelen di mɔgɔw ma. San 1991 waati, 1991. Ayiwa, malidenw tun ye bɛnkan kumanin dɔ fɔ, ayiwa, sariya t'a la, ko article 320. 320. Taji litiri 1. Taji litiri 1 tun ye 60 ye. Awɔ, alimɛti dɔrɔmɛ 4. Alimɛti ye dɔrɔmɛ 4 ye. Ɔ, ka taa san 1991 na ka n'a bila bi la, e ka taji sɔngɔ ye joli bi bi in na? Taji sɔngɔ a bɛ taa 130 ni dɔ la. A ma sigiyɔrɔma fila wa? A sigiyɔrɔma fila. O waati kelen na, ɲɔ kun ye, malo kun ye joli? An ka malo ta ka d'a kan mɔgɔ caman, duguba kɔnɔ, mɔgɔ caman de bɛ malo dun. Malo kun ye joli ye? N'i ye malo sɔngɔ lajɛ o waati la, malo kun tɛ tɛmɛ 40, 30 ni dɔɔnin. 30 ni dɔɔnin en général. 30 ni dɔɔnin. 30 ni dɔɔnin de tun. Sisan malo bɛ joli la? 60. 60, 65. Ni 60 yɛrɛ fɔra, 70, 80. O ye 60 ye a dugumada ye. Gɛrɛndɛ min nana ye kɔsa in na, malo. Bari an ka ɲininkali laban na, gamiya ka bɔrɔ kɔni bɛ 4000 na, a ɲuman ɲuman. N y'o de fɔ, anw fɛ yen, n bɛna o yɔrɔ ma k'a fɔ ni cɛ o cɛ i ye malo san dɔrɔmɛ 200 jukɔrɔ, cikɛla ka jurumu b'i kan na. Sunkalo setɔ filɛ nin ye wa, ni sunkalo tɛmɛna, a y'a fɔ ɲɔgɔn ye, o bɛ bala o la dɛ. Kulubalikɛ. Ka da mun kan? An ka nin yɔrɔ in pereperelatigɛ kosɛbɛ. N b'o de fɔ. Awɔ. N'i ye E bɛ fɛ k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw bɛ ka bin cikɛlaw kan wa? Ne o de k'i ma, ne k'i ma ko forobafili bɛ yen. Forobafili in tɛ An dɔwɛrɛ bɛ ye. kule la ko fɛn min da ka gɛlɛn, e ko ko ayi, k'a da man gɛlɛn. O ye tiɲɛ ye, aw kule kunbɛn ka d'a kan ni mɔgɔ tɛ fɛn min dɔn, n'i y'a fɔ ko a man ɲi. Misali la, den da n'i bɛ, ayiwa, tasuma bilen ta k'a fɔ k'a b'a n'a y'a dɔrɔn, a b'a fɔ k'a b'a ta. Awɔ, k'a bɛ t'i bolo Nka da. a dɔnbaliya de don. N'a kɔrɔbayara dun, n'a y'a ye, a b'a ayi, mɔgɔ man ka gɛrɛ n na, ka da kan nin bɛ mɔgɔ jeni. O ye tiɲɛ ye. O tuma ɲɛfɔli min kan ka kɛ, ni ne ko n ko aw kunnafonidila, aw jɔyɔrɔ b'a la, min kun bɛ ka aw tɔɔri ka bɛn ni o yɔrɔ de ye, ɲɛfɔli de kan ka kɛ. E k'a jateminɛ, musaka min bɛ don malo sɛnɛ na. Malo sɛnɛ na. Malo sɛnɛ na. Ah, ɲɔnɔnkaw tulo b'i la nin waati in O na. b'a dɔn. Ayiwa, an ye a jate bɔ, malo sɛnɛ tari kelen na, malo sɛnɛ bolota kɔrɔ dɔw bɛ yen, n'i ye olu ta tari kelen na, i bɛ se 70,000, 80,000 ma. I b'o don tari kelen musaka la. Hectare kelen musaka. Hectare kelen musaka. Nka o musaka la, jate dɔ de bɛ yen min t'a la. Awɔ. O ye jumɛn ye? Misali. Baarakɛla sara. Baarakɛla bɛ min k'a kolo la. Baarakɛla bɛ min kolo la, forotigi o fana sara. N'i ka duden ye maa duuru ye, i ka an ka jamana sariya yɛrɛ jɛra n'a ye ko kabi Mali sigira fo ka n'a bila bi la, k'a fɔ ni i ye baara kɛ, baara b'a dɔn, n'i y'a dunge ye, hakɛ dɔ de bɛ yen i kan, i ma i sara man ka jigin o ni jukɔrɔ. O ye tiɲɛ. San jara o, san ma ja o, i bɛ sara o la. O de kosɔn n ye CMDT ta ta. San jara o, san ma ja o, n m'o de fɔ cikɛlaw ye a waati. San jara o, san ma ja o, CMDT cikɛlaw bɛ sara. O ye tiɲɛ. San jara o, san ma ja o, Ɲɔnɔ office mɔgɔw bɛ sara. O bɛ sara. Nka cikɛla, ni san tiɲɛna, jɔnni bɛ i nɔna bila? Mɔgɔ si i tɛ mɔgɔ ye. Ɔ, e yɛrɛ min filɛ o ye, i bɛ ka baara min kɛ, n'i y'a jate, i y'a ɲininka k'a k'a jate, a bɛ jate bɛɛ bɔ fo ka ɲinɛ a yɛrɛ sara kɔ baara kɔnɔ. N bɔra yan, n ye yɔrɔ n y'a f'i ɲɛna, baara in kɔnɔ, n ye jamana caman kɛ. A kɛra jamanaba ninnu caman bɛ yen, olu fɛ yen, olu ka sɛnɛ bolo kan, mɔgɔ o mɔgɔ n'i b'i bolo don sɛnɛ na, i mana baara o baara kɛ, a ka kɛra tilela baara, a kɛra, ayiwa, sanganin fitinin baara, walima a kɛra kalo baara ye o, i bɛ sara. Anw fɛ yen, an b'an denw la baara, u tɛ sara. Anw yɛrɛ min ye yɔrɔtigi ye, forotigi ye, anw bɛ baara kɛ, an tɛ sara. An musow bɛna to ta ka na d'an ma, an tɛ, u tɛ sara. An denw bɛ ji ta ka bɔ so ka na di an ma, u tɛ sara. O bɛɛ n'o baara kelen kelenna dun tiɲɛna, san baara bɛ tiɲɛ. O tuma Donc forobafili don ka ɲɛsin anw ka jamana yɛrɛ cikɛ ma. Kosɛbɛ. Jamana Mali dɔrɔn tɛ dɛ, a nin bɛ golofinna fan bɛɛ, fo yɔrɔ kelen kelenninw, Afrique du Sud, olu bɛ ka commencer ka yɛlɛma. I ye n faamu wa? Ka Donc o b'a yira k'a fɔ, Bitɔn Kulubali, o b'a yira k'a fɔ Mali cikɛ ko e yɛrɛ bolo a tɛ bolo ɲuman kan wa? Dɔnbaliya ye fili ye, a n'a tɛ ɲuman kan. Ni i ko a tɛ ɲuman kan, dɔ bɛ se k'a jateminɛ k'i kan b'ale ma. Nka cikɛ yɛrɛ kɛcogo ɲuman faamuyali, a jate sigili sen kan ɲɔgɔn kan, a kan ka jate i n'a fɔ baarada. A dama baara de don. An y'o de fɔ, n ko ci ye baara ye. Nka an kɛn bɛ k'a minɛ bolo kɔfɛ fɛn gansan, fo dɔ yɛrɛ b'i kanto ko sɛnɛkɛla gansan. Ɔhɔn, a ye ɲininkali kɛ, n'i ye cikɛla 1500 ye, k'e bɛ mun na? B'a fɛ ne tɛ baara la. A u b'o fɔ dɛ, u t'a dɔn, ka d'a kan anw de y'a d'u kun na. N'i taara burusi kɔnɔna na ka cikɛla ɲininka, sɛnɛkɛla ɲininka, k'e ka baara ye mun ye, k'ale tɛ baara la. Ko ne tɛ, a ma baara sɔrɔ fɔlɔ. Ni cikɛ dun ye baara ye. N'an y'an denw bila ka taa kalan na, n'u ye kalan kɛ, n'u tilara, ayiwa, an yɛrɛ b'a fɔ ye kalan yɔrɔ la, n'i ma kalan k'a to yen, i bɛ taa cikɛ kɛ. O bɛ fɔ denw ye, i ba kalama, n'i ba kalama, i bɛ taa cikɛ kɛ. O kɔrɔ ye maa fasanenw dɔrɔn de bɛ taa cikɛ la. An yɛrɛ cikɛ kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye, an ye cikɛ lagosi ni k'a sɔrɔ n'i ko k'a fɔ sen nɔfɛ k'an to Argentine, n tun bɛ tɔnsigiba dɔ barosigi kɛnɛ kan, n tun y'o baro sentigi dɔ ye, o kɛra san 2014. N ka baro kɔnɔna na, n ko Argentine yan, jɔnni ka fisa ni Argentine mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye? A y'a sɔrɔ muso dɔ bɛ u ka jamana ɲɛmɔgɔ ye, dɔw y'o ko fɔ, dɔw ye Diego fɔ, dɔw ye Diego Maradona y'u ka ntolacilaba ye. Awɔ, ani Messi ninnu, dɔw y'olu fɔ. Ne ko ayi, Diego Maradona yɛrɛ fatura. Minisiri yɛrɛ sigilen bɛ, n ko cikɛla de ka fisa n'aw bɛɛ ye. N ko jɔnni bɛ yan ni k'a ta sɔgɔmada ka taa bila wulada la, ni ayiwa a bɛ se k'o kɛ n'a ma balo, n'a ma dumuni kɛ. Tiɲɛ don, waati dɔw la an b'a dabɔ a kama diinɛ ko sira la, ayiwa, ka an tɔn dumuni ma ka bɛn ni sanga dɔ ye. Nka an yɛrɛ ma ko tɛ dɛ. Ka i to ten tile 1, tile 2, tile 3, tile 4, k'i ma dumuni kɛ, ni cogo dɔ i bɛ wele ko Buda. O tuma cikɛla, e bolo cikɛla ka fisa ni bɛɛ. Cikɛla de ka fisa ni bɛɛ. Maa si tɛ yen k'i bɛ se ka tile ka i ka baara la, ka baara ɲa i bolo n'i ma fɛn dɔ dun. Bɔrɔlankolon tɛ jɔ. E mɔbiliba minnu b'an bolo yan, an bɛ so ɲumanba minnu kɔnɔ, n'i y'a ye an b'a kɛ, dɔ de bɛ k'i yɛrɛ sɛgɛn. Munna anw tɛ fɛ o ka balo a wɔsi la? Ka d'a kan diɲɛ de ye janfajugu dɔ de daminɛna a mɛnna ka kɔn an bɛɛ lajɛlen ɲɛ. O janfa in bulon dɛ, an de b'o kɔnɔ. Walasa an ka bɔ o kɔnɔ, fo an ka jate minɛ, an ka segin an kɔ, yalima ka cikɛ yɛrɛ kɔrɔ ɲini k'a dɔn, k'a baara yɛrɛ baara kɔrɔ, yalima baara don wa baara tɛ? Ni baara don, baara minnu b'a baara la, u bɛ wele baarakɛlaw wa u tɛ wele baarakɛlaw? N'u bɛ wele baarakɛlaw, u kan ka sara wa u man ka sara? N'u kan ka sara, u sara bɛ bɔ min? Ni hakili jagabɔba ye. I ye n faamuya? Nka Bitɔn Kulubali, n filɛ. Dun ka fa sabatili, o ye majɛba ye anw ka jamana kɔnɔ. Tiɲɛ. I n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na jɛmukan daminɛ na. Tiɲɛ. Maliden caman bɛ bi kɔngɔ b'u la dɛ. Ɔ, ka taa se a balo yɛrɛ walima dunfɛn minnu b'an ka jamana kɔnɔ, a bamayɛlɛmali ko, o ye degunba ani gɛlɛyaba ye. Nka ni Ala sɔnna ma, baro tako filanan na, an bɛ segin ka na kɛnɛ kan ka se ka na an da don la ka walawalali kɛ ni Ala ka jɛ. N balimamuso, an bɛɛ tun sigilen bɛ ka don min kɔnɔ, o de sera. Baramuso makɔrɔni bɔra, makɔrɔni kalite ɲumanba, ɲagami foyi foyi t'a la, wa a bɛ bugun. Baramuso makɔrɔni kunbaba b'a la, misɛmani b'a la, hali vermicelle. Makɔrɔni sɔngɔ ka di, a tobi ka di, wa a tɛ nɔrɔ nɔrɔ, a tɛ nɔɔni. A foroko kumaba ye 80 ye, min y'a foroko fitinin ye, ale bɛ sɔrɔ 40 dɔrɔn. Ayi, bi jamana in gwadonnaw bɛɛ bɛ girin makɔrɔni kelen min nɔfɛ, ale de don, Baramuso makɔrɔni. Baramuso, i ta y'i ka kow ye. Foli ani tanuni k'o lase aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na. Aw bɛ k'aw ka jɛmukan filɛ, jɛmukan min ni an b'a fɔ a ma Faso Jɔ Kɛnɛ, dɔgɔkun o dɔgɔkun, Ɲɛta TV jabarani so sanfɛla la. Bi ma welelen Bitɔn Kulubali. Bitɔn Kulubali ye ma hakili juru caninen. cikɛko la, ni o ye anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna sɛnɛ bɛ se ka yiriwa cogo min na, dunkafa bɛ se ka sabati cogo min na. Maa don min ye wulikajɔ ni ɲininiba kɛ o ko la, an ye ale wele ka na bi, min b'a to an n'ale ka se ka masala kɛ. Baro tun nana da yɔrɔ min na, o de ye Bitɔn Kulubali. Dunkafa anw ka jamana kɔnɔ, majɛba don. Maliden caman bɛ yen bi bi in na min ni a b'o o degun kɔnɔna na, ka taa se hali transformation ma. Nka yɔni an ka taa o yɔrɔ, dunkafa a bɛ se ka sabati anw ka jamana kɔnɔ wa? Kɛ fɛn don wa? A bɛ se ka kɛ sira jumɛn kan? Darɔtɔmɔ de ka bon an ka jamana kɔnɔ. Darɔtɔmɔ, ka da mun kan? I da la. Darɔtɔmɔ ye min ye, k'i ɲɛ bɔ walifɛn dɔ fɛ ten, k'a fɔ mɔgɔw bɛ k'a dun ten. N'i taara an ka suguw la, misali la, ni kɔɲɔ bɛ mɔgɔw fɛ yen, n'i taara k'a fɔ k'u bɛ taa malo san, n'u taara sugu la, malo bɔrɔ minnu bɛ yen ni u cɛ ka ɲi yeɲana na, ayiwa, n'u b'u wele ko zamɛ malo, ko ko minnu bɔra kɔkan ka na, mɔgɔw bɛ girin o de kan. U yɛrɛ t'a kun dɔn. O cɛ ka ɲi kɛ, a kun ye cɛɲa de. I y'a ye wa? Nka bamananw b'a fɔ ko sani i ka taa kale da maa wɛrɛ ka sinɛni ɲɛ na, a a da i ka bamusokɔrɔ ɲɛkɔrɔ, e n'a mɛn k'o filɛ. Ka da mun kan? An bɛ dumuni kɛ, mais nka an bɛ fɛn caman dun, o ni an da la balo tɛ taa ni ɲɔgɔn ye. O de bɛ na ni dala dɛsɛ ye. An bɛ kari ka taga 200 don kɔkan dumuni dɔ la, nka o ɲɔgɔnna an fɛ yan, n'a fɔra k'o dilanna ka ɲa ka ɲa ka tɛmɛ kɔkan ta kan, i n'a fɔ misali la, an bɛ jiridenw ji bɔ cogo min na k'a mara, walasa o ka dilan ka ɲa k'a mara, n'o kan bɛ se, o bɛ taa fɔ 400 na, mɔgɔw tɛ kari ka taa an ta san. U b'a fɔ ko nin ye an yɛrɛ ka dilannen ye, ko fɛn min yɛrɛ dilanna an kɛra ko karisa de y'a dilan. Nka ɲamaku ji, dabilenni ji bɛ sɔrɔ o la, fɛn caman, o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ. N ɲininka n kɔ, ɲininka ɲɛ. Ni ne taara i ka kungo la, a kɛra sɛbɛko ni sɛbɛmisɛnnin ye, n'i bɛ ji di ne ma, i bɛ ji suma di yan, n b'a min. Ɔ nka jimafɛn wɛrɛ minnu bɛ yen, n'i y'a bɔ dabilenni ni ɲamaku la, n'i y'a kɛ kɔkanta ye, ne t'a min. Ayi, n b'a min mun na? Ka da mun kan? Mun ye sɛnɛ ko tɔ gɛlɛya ka taa fɛ? Misali la, e ye cikɛla ye, ni ayiwa si kolokolo bɛ, siw bɛ bɔ nin fɛ yan. Kamalen, o ye ayiwa bayɛlɛmalikɛla ye. Ni an bɛɛ bɛ bɔ yan, ne y'a 1000 di, 10 000 d'e ma, ayiwa, i bɛ n'i ka ɲinan sɛnɛ daminɛ, i bɛ taa si san nin bolo, o bɛ a bɛ a bɛ ye guwa kelen ye. Ale bɛ sumansi feere. Ale bɛ sumansi feere e ma. Ayiwa, n'a ye sumansi feere e ma, ni e ye sɛnɛ kɛ, e b'a feere, ayiwa, a tɔgɔ kamalen cɛjan ma. Ayiwa, n'e y'a feere ba cɛjan ma, o fana ye e jɔ kɛ tɔ kelen ye. O tuma a bɛɛ lajɛlen ye yɔrɔ kelen ye. O 10 000 kelen, o de bɛ munumunu a ni ɲɔgɔn cɛ. A tɛ fantanya, kɔngɔ t'a minɛ, a tɛ sɛgɛn. Nka ni sumansi bɔra nin bolo, a bɔra e bolo, a donna, ne y'a ci kɛ, ci kɛlen min kɛ, nin y'a suman san ne bolo k'a ba yɛlɛma e fɛ yan, anw ka jamana kelen kɔnɔ yan, a wari kelen de bɛ circuler a ni ɲɔgɔn cɛ. Wari kelen de bɛ munumunu a ni ɲɔgɔn cɛ, fɛn tɛ bɔ la. Ɔ nka ni a bɔra o la, e y'a dɔn nin bɛ si bila, mais sisan nɔ Mali kɔnɔ yan, IER, ICRISAT, IPR, o n'a ɲɔgɔnnaw, olu baarada caman de bɛ yen, u bɛ sɛnɛ si kolokolo kɛ ka bɛn ni an yɛrɛ ka gɛlɛyaw ni an ka taabolow ye. I ye n faamuya? Olu kolokolo ni o labɛn minnu bɛ kɛ, malidenw tɛ wa? Ayiwa, u b'a feere, u kan ka feere jɔn ma? Cikɛlaw tɛ, malidenw tɛ wa? Mali cikɛlaw don. Ayiwa, ni bayɛlɛmali bɛ kɛ, misali la, ayiwa, Konate kɛnin dɔ bɛ yen, ayiwa, ale y'a nɔbɔ fɛn in nɔ, ale fana bɛ bayɛlɛmali kɛ, Mali tɛ wa? Mali don. O Konate min filɛ nin ye, baramuso, Ani an balimakɛ dɔ fana bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, n'o ye Sotafo Tamadu denkɛ. O bɛ taa ka taa jaba ɲini jabasɛnnaw fɛ, ayiwa, ka na jaba lase. Bɛɛ lajɛlen bɛ dɔ sɔrɔ a kɔnɔ, a bɛɛ tɛ malidenw ye wa? Ɔ, nka ni, ayiwa, e ni ne ka bɛn a kan k'an bɛ tɔn kelen, ne bɛna nɛn don i kɔrɔ ee, nin ya, e bɛ nin ka si san, nin ka si man ɲi, ne ka si bɔra fɔli Tayilandi, ne ka si bɔra fɔli. O tuma ne bɛna nɛn don i kɔrɔ, o tuma ka na o si ninnu ta k'olu d'e ma sa. Kana t'i dɔgɔnin ka bɔ, kana t'i dɔgɔnin ka bɔ a kalama dɛ. N'o tɛ, ni n'i ye nin, n'i ye nin ɲɔ si walima n'i ye nin tomati si in dan, ayi, i bɛ kɛ bɛɛ, i bɛ kɛ ko bɛɛ de kabini kelen. O tuma n'a sɔrɔ i kan ka 1000 d'ale ma, n ka fɔ ba 10 na, i kan ka ba 5 d'ale ma, e b'i 500 don. A ɲinan ma, ɲinan ma ɲa, ne tɛna se ka caman san. I ye n faamuya? Mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn ɲininka, mɔgɔw ɲɛ tɛ nin yɔrɔ de la. Ɔ, ni o ni ale bɔra o kalama, yalima, ayiwa, ale tɛna tunguru e ka ko la wa? O bɛ kɛ. Ɔ, nka dun ka fɔ, a bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ wa? A bɛ se ka kɛ. Ɛ, cogoya jumɛn? Ka da mun kan? N y'o de fɔ, darɔ tɔmɔ ani ɲɛna mɔgɔ min ɲɛna o la sa, n bɛ ɲɛna tɔmɔ fana darɔ tɔmɔ kan. N ye darɔ tɔmɔ ko fɔ, ayiwa, n bɛ ka ɲɛnɔ tɔmɔ ɲɛfɔ sisan. Ni an ye, an sɔnna ma, an bɛ fɛn min sɛnɛ k'an ɲɛsin o ma, ka barika don cikɛlaw la, ka barika don cikɛfɛnw na, ka cikɛ kɛ fɛn ɲini sira ye, i ka se ka wɔsi, i ka se ka wasi, n k'a fɔ ka balo i wɔsi la, i ye cikɛla ye. N b'o de f'i ye. Ayiwa, an bɛ fɛn fɛn kɛ, a bɛɛ bɛ sɔrɔ an fɛ yan. Alhamdulilayi. San dɔ la, hali kalo salen na, an bɔra tɔnsigi la Kenya. Yɔrɔ Mali bɛɛ tɛ te min yan? Te man di bɛɛ yan Mali la. Bɛɛ b'a min. O tuma bi bi kan ka sɔrɔ kɛra ɲamile n'a ɲɔgɔnna kelen. Bi kan ka sɔrɔ maliden bɛɛ k'a fɔ ni Mali te tɛ, ne tɛ te wɛrɛ min. Olu fɛ yen, o de bɛ yen. Kenya te min bɛ sɛnɛ u fɛ k'a dilan u fɛ yen, n'o tɛ, u b'a fɔ ne tɛ te min. Kenya. Kenya. O san, n welela ka taa kalan barosigi dɔ fana na Rwanda. Rwanda kelen kelen. Rwanda. O ye n bila ka taa arajo bɛ se ka cikɛlaw dɛmɛ cogo min na. N ye tile 10 de kɛ, an bɛ yaala duguw la, an bɛ taa ka taa yɔrɔw la, an bɛ taama ka taa ni cikɛlaw bɛ kuma, an bɛ segin ka na ka na o fɛɛrɛw tigɛ ka jira u la, o fɛɛrɛw sigi ɲɔgɔn ka jira ka fɔ kungo min bɛ u da la. A donni na, o tun ye mɔgɔw bɛ se ka da ɲɔgɔn na cogo di ka u yɛrɛ ka fɛnw san. O donni na, o tun bɛ yen. O tuma anw yɛrɛ fɛ yan, n'i ye fɛn fɛn bila sisan dumunifɛn na ko a bɔra Mali la, ka fɛn dɔ jira k'a bɔra kɔ kan, an bɛɛ bɛ girin kɔkan ta in kan. O tuma ni an sɔnna, an t'a dɔn k'a fɔ dumuni cogo ɲuman ka d'a kan dumuni bɛ yen, fa bɛ yen, fa bɛ yen, o fa bɛ yen, fa bɛ yen dɛ. N k'a dun ka n kɔnɔ fa ani n ka dumuni kɛ ka n nafa, ayiwa, o tɛ kelen ye. Dumuni bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye kɛ. Dumuni bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye. O don k'an to Segu, an taara, surafana dira an ma, u ye ziranana dumanba o dilannen sigi ka naji sigi. O ma ko naji, n ye naji to ka taa kɛrɛfɛ ka ɲɛsin nafin ma, ka d'a kan farikolo kolo donna n'a bɛ fɔ a ma ko fer, yɔrɔ minnu bɛ dumuniko ɲɛdɔn, olu b'a fɔ farikolo kolo basigilan, o de bɛ zirana in na. Awɔ, n filɛ f'i ɲɛna. Zirabulu. Kɛnɛya tigilamɔgɔw y'a fɔ an ɲɛna, wa u y'a seereya jira an na, zirana kelen. Kana tun ka zirabulu n'a kɛ sini ko. Wa hali n'i ye zirana tobi sufɛ, sɔgɔmada fɛ i bɛ zira, i bɛ to ka zira daji k'o min. N'o kɛra, i kolo bɛ kuwa, i b'i mɛn maaya la dɛ. Alhamdulilayi. O tuma, o de kosɔn n ko ɲɛnatɔmɔ, o de bɛ mɔgɔ fo mɔgɔ caman k'a fɔ n ti dumuni kɛ. Mɔgɔ yɛrɛ dumuni yɛrɛ ma dabɔ ka balo ka dumuni kɛ kama. Mɔgɔ bɛ dumuni de kɛ walasa i ka balo, nka i man ka balo dumuni kama. O de ka ca anw fɛ yan. Nin ɲɛfɔ an ɲɛna, an ka nin faamuya, Bitɔn Kulubali. Ka d'a kan farikolo mago bɛ mun na, n'i y'o ɲini k'o dɔn, bana caman bɛ yen, baloko dɛsɛ de don. Kɛnɛya tigilamɔgɔ minnu b'an ka jɛ la, n'an n'olu bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ, o y'o de yira an na k'a fɔ bana caman bɛ yen, a bɛ mɔgɔw minɛ, baloko jugu de don, baloko dɛsɛ de don. O tuma dunkafa kɔrɔ ka bon. San dɔ la, u ye jate dɔ minɛ Sikaso mara la, fɛn dumunifɛn caman bɛ, a bɛ bɔ yen, nka i bɛ taa sɔrɔ tuma caman, ayiwa, jateminɛ y'a jira san caman k'a fɔ, ayiwa, mɔgɔw tɛ u yɛrɛ ka sɛnɛfɛnw dun kosɛbɛ. A bɛ Sikaso, n'o bɛ Sikaso, o kɔrɔ ko mɔgɔ ta ka jugu n'a bɛɛ. Nka Bitɔn Kulubali, an y'a ye k'a fɔ anw ka jamana kɔnɔna na, i bɛ taa an ka sigida dɔw la, misali la, n'i ye Barawuli mara yɛrɛ ta k'a lajɛ, zɛrɛn bɛ den fo k'a woyo dugu ma. Ka Mali ta k'a lajɛ, n'i ye Sibi mara ta k'a lajɛ, i bɛna ye k'a fɔ mangoro bɛ den fo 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 fali ni walima baw ni mangoro bɛ baro kɛ. Nka ni ka yiriden bamayɛlɛma an ka jamana kɔnɔ, a dun bɛ bɔ kɛrɛfɛ jamana wɛrɛw la ka don ka na a lasagolen boîtes kɔnɔ, bidɔn ɲumanninw kɔnɔ. Anw o de kɛn bɛ k'anw ka juwafiyɛw fa bi. An bɛ ka miliyari caman de don kɛrɛfɛ jamanaw kun. Bamayɛlɛmali, transformation produit local, a tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ an fɛ yan. Mun b'a ko la dɛ? Ɔ, min ka jugu n'a bɛɛ ye, ayiwa, e ɲinɛn'o kɔ koyi. Burukɛnakaw bɛna dafani, u bɛna mangoro bɛɛ san Mali la yan. Situlu k'a bɛ dilan Gana, k'a bɛ bila Côte d'Ivoire, u bɛna a bɛɛ san Mali la ka taa bayɛlɛma. O tɛ, u bɛna wari min na siɲɛ fila de, u bɛna a gɛrɛgɛrɛ san yan, o ye wari minɛ ko kelen. U bɛ taa n'a ka taa bayɛlɛma, u bɛ ka segin tuguni bayɛlɛma ka taa k'o fana feere an fɛ tuguni. Gana ni Côte d'Ivoire. Gana ni Côte d'Ivoire ani Burukina. Burukina ta ye ka mangoro, ka na an ka jamana mangoro cɛya ani si n'o ye, ka t'o yɛlɛma k'o kɛ dafani ye ka na, an bɛ ka girin o kan k'o san. An bɛ girin o kan k'o san. O tuma, anw ko anw fɛ yen, an bɛ bayɛlɛmani kalan na, dumunifɛnw bayɛlɛmani. I b'o baara fana kɛ? An b'o baara fana kɛ. Hakili la, kununko an ka bolofara min bɛ ni o ye REGIPACAM ye, nin dɔgɔ furancɛ laban in na, u ye kalan dɔ kɛ. Ayiwa, kalandenw yɛrɛ y'a jira n na, tiɲɛ na, u caman bɛ yen, o tun ye a dalakalan ni a ɲɛnakalan kɛ yɔrɔ jan, nka k'u yɛrɛ bolo don baara kɔnɔ, k'i dege baara la, ayiwa, ka kɛ baara yɛrɛ taabolo hakika kɔnɔ, ko nin y'a dɔ ye. Ayiwa, mun de bɛ an fɛ yan? Tuma caman, baara ninnu, n'i y'a daminɛ, hakili la, an ni minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ, n'o ye baramuso mɔgɔ bɛ se k'a seereya. Ayiwa, a senkɔrɔcɛ ka ca dɛ, a senkɔrɔcɛ ka ca. Fɔlɔ, mɔgɔ bɛ fɔlɔ k'i la i ka baara lagosi. U b'a sabu k'a lagosi. N'u y'a lagosi, denmisɛnnin caman bɛ yen, u bɛ salaya, u b'a bila. A ka ɲi dɛ, wa min bɛ bɔ kɔfɛ ka na, a ka ɲi n'o ye, nka u b'a lagosi. O tuma, o de kɔrɔ, kunnafonidilaw kan k'u sen don. N'i ye baramuso ka baara jate minɛ, a tɛ ka di tugu dɔn dɛ. An bolo ma deli ka baara wɛrɛw kɛ ɲɔgɔn fɛ, nka n ye sɛnɛ ko ɲɛɲini jateminɛ dɔ kɛ san dɔ la. Bon, a bɛ se k'a f'i ye, n taara ka taa ɲininka a ka yɔrɔ la. Ayiwa, an ye baro sigi. O baro sigi kɔnɔna na, ayiwa, ale ɲɔgɔnnaw ka sɛnɛfɛn bayɛlɛmali kɛ jamana kɔnɔ ka fɛn sɔrɔ a la. Ayiwa, a y'a jira k'a fɔ ale y'i sinsin kosɛbɛ kunnafonidi kan, ɲɛfɔli kan, bilasirali kan, ka d'a kan fɛn caman na, a b'an ɲɛna k'a fɔ o ye fɛn dɔ ye, nka i bɛ taa sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, kunnafonintanya, kunnasiri bɛ na ni gɛlɛya ye. O tuma, n'an ko sɛnɛ ka don ba la, fɔlɔ fo an ka sɛnɛfɛnw bayɛlɛma. Bayɛlɛmali kɔrɔ ye jumɛn ye? I y'a fɔ sisan, tuma dɔw la, zɛrɛ bɛ yɔrɔ Kɔnɔbugu mara la, n bɛ dɔ dɔn o la. I ye min fana fɔ Sibi mara la, n ye baara k'a kan. Mangoro ko fana, an ye baara k'a fana ka fan caman fɛ. Mun bɛ yen? Bayɛlɛmali fɛɛrɛ sigili sen kan min b'a to sɛnɛfɛn, dumunifɛn, a bɛ se ka mara ka waati jan wɛrɛw kɛ. K'a maracogo ɲa. K'a maracogo ɲa. Walasa ka waati kuntagalajan dɔ sɔrɔ. N'a lasagora, ayiwa, a sɛnɛ cogo la, a labɛn cogo la, ayiwa, ni zɛrɛ ko tile banna, ka d'a kan zɛrɛ tɛ kudayi ye, o zɛrɛ ye sanga dɔ de ye. N'o o sanga tɛmɛna sisan, o zɛrɛ kelen in bɛ se ka dun cogo di tuma wɛrɛ, lafiya la, nɔgɔya la? O tuma, jamana kan ka olu kɔkɔrɔ dun cogo di? N y'a ye jamana dɔ fana na, golofinna yan, olu b'a kɛ ni fɛn o fɛn n'a bɛ bɔ kɔ kan ka na, n'a ɲɔgɔnna bɛ se ka dilan, u bɛ, ayiwa, ni nisɔngɔ dɔ, u bɛ nisɔngɔ dɔ d'a kan. N'u ye nisɔngɔ in d'a kan, o bɛ o nisɔngɔ bɛ ta, ayiwa, cikɛla minnu bɛ a baara kɛ, k'a di olu ma. Awɔ, misali la, ni malo sɛnɛ don sisan, malo sɛnɛ 100 o 100, ayiwa, ni malo min bɛ na, malo min bɛ bɔ jamana kɔfɛ, malo min bɔ ka na, ayiwa, ni Mali ta ye 100 ye, u bɛ 100 wɛrɛ fara o kan. Komi o bɛ kɛ komi taxe dɔ farala. O wari min fara kan dɛ, o bɛ ta, jamana b'o ta k'o mara k'o di cikɛlaw ma, Mali cikɛlaw ma. O tuma, u k'u yɛrɛ dɛmɛ. Maa bɛ taa, ayiwa, i faden ta ka na, ayiwa, e faden bɛ se boli la ka tɛmɛ e kan, e b'o ta ka na ko, ayiwa, i bɛ se k'a ta ka na ka n'i denw kalan kɛ walasa denw ka se boli la kɛ. Nka ni boli kɛnɛ kan, e bɛ t'o ta ka na ko kɔni ni denw bila ko ka d'a kan ko, ayiwa, min b'a min da, o tɛ bolosu yɔrɔ ɲɔnɔ ye. O tuma, o de kan ka bila. Maa si ka suli de man kan to. Ni n ko maa si ka suli, kuma n'a kɔrɔ don, ka d'a kan minnu bɛ suli kɛ, olu yɛrɛ b'a dɔn, faamaw yɛrɛ b'a dɔn. Maa si ka suli de man ka to an ka ban. Ka an yɛrɛ lɔ. O tuma an bɛɛ lajɛlen kan ka i faso dumuni sira de kɔlɔsi. O kɔlɔsili ye wajibiyali. I b'o de sidɔn fana. I b'o de sidɔn, wa o de fana b'i sidɔn. O ye tiɲɛ. I ye n faamu? O ye tiɲɛ. O tuma ne yɛrɛ bolo, dunkafa sabatili fɔlɔ, an ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ, olu ka da u yɛrɛ la walasa ka se ka sɛnɛfɛnw feere sɔngɔ la. Sɛnɛ kana bila manamanafɛn minɛn kɔnɔna na, a ka kɛ ko sɛbɛlama de bɛ, ko sɛbɛlama don. Kosɛbɛ. Filanan, ka bayɛlɛmani don ba la. N'an ye sɛnɛfɛnw bayɛlɛmali don ba la, o tuma ka feere a sɔngɔ fana na, ka fɛn fara a kan, ka fɛn sɔrɔ a la, a ka ca la, a bɛ baara nɔgɔya mɔgɔw bolo. Sabanan, ayiwa, minnu bɛ dumuni yɔrɔ la, bɛɛ ka fɔlɔ k'a fɔ bi ne bɛna dumuni kɛ, yalima ne bɛna fɛn min dun, cikɛla dɔ de kɔ sɛgɛn don, yalima ne ye miiri o la fɔlɔ wa? I b'i sigi k'i miiri dumuni kunna o la. O tuma ka dumuni lajɛ, n'i ye yalima ne ye nin cikɛla in dɛmɛ a ka se ka nin fɛn in, a ye sɛgɛn min kɛ nin na, ni ne bɛn'o balo, n'ale na ne balo sisan, yalima ayiwa, sani ne k'a di n ka sɛnɛkɛla ma, yalima ne kan ka taa di kɔkan sɛnɛkɛla ma wa? E jɔn ye k'a ba a fa la ko ayiwa, ka da kan ne fa ɲɛ kelen ma ɲi. O de kosɔn ni i ka an ka sɛnɛ bolo min man ɲi, sani k'a fɔ a man ɲi, minnu bɛ se gɛrɛ olu la, olu kana ayiwa i ka mɔgɔw dɛmɛ walasa baara ka ɲɛ i bolo. Ni Ala ka jɛ, Bitɔn Kulubali, barosigi nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ. An b'a jigiya k'a fɔ nin tɛna k'an ka baro laban ye. Ni ma ko k'e ka kumakan laban fɔ, bari i ka nin kuma kɔnɔna na, i b'a ye k'a fɔ anw yɛrɛ ka cikɛfɛnw, an bannen b'a la tuma min na yan, o waati kelen jamana wɛrɛ maaw b'a a woloma kasi. Ne hakili b'a la, salon sini sunkalo don, n dɔgɔkɛ bɛ Abidjan, n tɛnɛmuso denkɛ don, a ko n ma ko n sama gamiyaka bɔrɔ kelen, saɲɔ bɔrɔ kelen, n tɛ fɛn wɛrɛ ɲini fɛ dɛ, gamiyaka bɔrɔ kelen, saɲɔ bɔrɔ kelen. N ko ka malo bɔ Mali la yan ka taa, a ko malo bɔrɔ yɛrɛ b'ale bolo a ka so kɔnɔ, ale bɛ ka nin fɔ ne ye waati min na, malo bɔrɔ bɛ yen, nka gamiyaka in o ye Mali balo ye, n k'o de bila ka taa, mago b'o de la. Ɔ nka waati kelen ni gamiyaka yɛrɛ sigira hali maliden dɔw kɔrɔ, olu b'a fɔ ko ayi, k'a ta ka bɔ n kɔrɔ, ko n bɛ dɔ wɛrɛ de fɛ. O de kosɔn kumakan laban na, baro kuncɛ la, awɔ, ne bɛ min fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna, sɛnɛ tɛ kunfɛtɔko ye. I ye malo kelen min fɔ, n bɛ se ka seereya d'i ma, ka da kan n bɛ baara kɛ malo kan kabi san 2016, k'a ta malo tɔnɔbɔ jɔlɔkɔ bolo kelenkelenna bɛɛ lajɛlen, an bolo b'a bɛɛ la bi bi in na. Golofinna maloko ɲɛɲinini baara boloda, olu y'a yira k'a fɔ Mali bɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ 193. O y'o de fɔ. Nka tiɲɛ yɛrɛ min ye, malo min bɛ don Mali la, a ka Mali tɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ hali 50 ye. O de bɛ n'i ka kuma dɔ in yira. Mali ka malo ɲuman caman de bɛ feere kɔ kan. N'i taara États-Unis, n'i taara Canada, ni y'a ye Allemagne fana, Mali malo mɔgɔw bɛ girin a kan ye. N b'o de f'i ɲɛna. O tuma an kan ka faamu. An bɛ ka girin. Sanni an ka diɲɛ ye jagobolo dɔ de ye. O jagobolo in kɔnɔ, n'i dara i yɛrɛ la, ka sɔn i yɛrɛ ye, o tuma i bɛ se ka feere ɲuman kɛ. O tuma ka da i yɛrɛ la fɔlɔ, ka sɔn i yɛrɛ la, o tuma ka sɔrɔ k'a ɲini k'a feere. N'an ye o bila an hakilila la, bɛɛ lajɛlen k'a ɲini ka i dunfɛn ni i sɔrɔfɛn k'o ɲini k'o bɔ Mali kɔnɔ, k'a kɛ Mali ta ye. Ayiwa, n'an ye Mali cikɛlaw ka ayiwa sɔrɔ de jidi, k'an dunfɛn kɛ Mali sɛnɛfɛnw ye, ayiwa, an hakili la k'a fɔ kɔngɔ b'an na, i bɛ taa sɔrɔ kɔngɔ t'an na. Bitɔn Kulubali, ni maa min bɛ fɛn kɛ e la sɔrɔ, cikɛla caman bɛ yen nin waati in na, bari Ɲɛta TV kanunen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka togodaw la, ni maa min bɛ fɛ ka Bitɔn nasɔrɔ, sɔrɔcogo b'i la wa? O tɛ baasi ye. An bɛ Foscar la. Foscar jabaya bɛ Kalabankura ACI la. A bɛ fɛ yɔrɔ min ma, numukɛ ka kare, ka da ka yɔrɔ dɔ bɛ yen, o bɛ taa, o ye numukɛ ka plaque ye, o tɛ, nka ACI gudɔrɔnin, i b'o minɛ, i bɛ yɛlɛ, ayiwa, i bɛ se numukɛ ka kare. Sani k'i se numukɛ ka kare ma, an jabaya bɛ Foscar. Ɔ, nɛgɛjuru sira de ka surun sisan mɔgɔ caman na, ka da kan an bɛ baara kɛ bɔlɔlɔw kan kabi mɔgɔw bɛ yɔrɔ jan, an bɛ cikɛlaw bilasirali kɛ. O tuma ni mɔgɔ mako b'an na, n bɛ se ka nɛgɛjuru sira kelen di, u bɛ se k'an lasɔrɔ min na: 6, 5, 5 ta tuguni, 9, 3, 4, 7, k'a kuncɛ ni 9 ye. Ayiwa, n'an ko k'an b'o bɛɛ nɛgɛmɔ sisan, o de ye nansarakan yɛrɛ la 65 59 34 79. An bɛ sɔrɔ o la. Tabarikala. Ni maa min y'an ɲini o la, an bɛ sɔrɔ. O tuma ne an kan ka se k'i bilasira cogo min na, fɛn o fɛn na n'an bɛ se ka min kɛ nɔgɔya la, n y'a fɔ cogo min na, ka dɔ bɔ musaka la, nka dɔ fara sɔrɔ kan, o tuma an b'i bilasira. Ni Ala sɔnna ma. Ka fɔ i Kulubali, an b'a jigiya ka fɔ nin tɛna k'an ka baro laban ye. Tuma ni tuma k'i wele ka na an ka jamana cikɛ ko dun ka fa u bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ cogo min na, bamayɛlɛmali bɛ se ka kɛ cogo min na, min bɛ kɛ tɔnɔbɔfɛn maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɔrɔ, o baro sigi an na to k'o kɛ n'i ye ni Ala sɔnna ma. Ka i fo k'i waleɲuman dɔn, e min sɔnna ka wele jaabi k'a fɔ ko i Kulubali, hali n'i y'a sɔrɔ i matigi caman bɛ studio kɔnɔ yan. Ka foli lase aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma. Nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi jɛmukan na ni an b'a fɔ a ma Faso Jɔ Kɛnɛ. Maa welelen Bitɔn Kulubali, ale ye cikɛ ɲɛdɔnba ye ba ye, wa bilasiralikɛla don ka taa se cikɛ ta fanfɛla ma ni an b'a fɔ a ma conseil agricole. An tun ye a wele ka na walasa a bɛ se ka na faamuyali caman di an ma. An b'a jigiya k'a fɔ dɔnniya walima faamuyali caman sɔrɔla bi barosigi kɔnɔna na. K'a ɲini masa Ramani fɛ dun ka fa Ala k'o sabati anw ka jamana kɔnɔ. Cikɛlaw Ala k'u bɔ nɔgɔ la ni ka yiriwa ni sɔrɔ k'o boloda Mali yɛrɛ cikɛlaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ, ka cikɛlaw fo k'u waleɲuman dɔn Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na, a ka ja farafinna yɛrɛ bangun kan. Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jɛmukan yira na ni o ye Faso Jɔ Kɛnɛ ye. يما أموال الهوى، يما أمواليا، يما أموال الهوى، يما أمواليا، بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها، عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما